ale 15 juillet voilà o daminɛna vendredi Brest ale Monaco ci 1-0 Lille Marseille Lille kɛra 1-0 bura Brest fan fɛ an ka international Kamoru Doumbia ale de y'a bi kelen don ale y'a bi kelen don voilà ni y'a ka celu a ka 100e match ye Ligue 1 na match kɛmɛna France championnat la donc a y'a jansa ni bi kelen wa 3 points fɛnɛ a y'o di Brest ma l'international malien Kamoru Doumbia ale kɔni ale kan ka kɛ liste la Siri ale kɔni ou bien a ka liste ko a basi dɔn wa cɛ Kamoru discussion t'ale ta la t'a fɛ ka bila degeli karamɔgɔ ye sinon liste kɔni maa 23 min ka kan officiellement n bɛ se ka mɔgɔ 19 d'i ma sisan Suba Sakire 19 mɔgɔ 19 le sorcier ka kalanden y'o bɔ bon Sakire ne kɔni fɛ yen Kamoru ale ye danbile liste ale tɛ contester voilà mɔgɔ 19 mugan n b'o d'i ma o tɛ ci maa kura tɛ ci liste na dɛ ni mɔgɔ kura yera la ligne défensive la peut-être mɔgɔ 2 défense centrale kelen ani latéral kelen peut-être bɛ se ka kɛ mɔgɔ kura ye hali mɔgɔ kura min don centrale kɔni mɔgɔ kura mais latéral a tɛ ka retour de kɛ ok sinon presque a bɛɛ mɔgɔ kɔrɔlen kura t'a la inchallah o ka teliya ka liste bɔ teliya la o ye kunu ye FC Nantes ale bina Lens ɲɛkɔrɔ 2-1 ayiwa Toulouse ale Strasbourg ci 1-0 PSG ale Rennes ci 5-0 Lens c'est le leader du championnat. An ka cɛ de mais Mamadou Sangare bura a fana jɔ sen ka bɔ Lens la dɛ. Il y a 90 minutes de jeu kunu. Lens ka match tɛ fɔ a kɔ. Oui. Il est leader du championnat Mamadou Sangare Sidi. OK. Maintenant indice di ma toujours Coupe d'Afrique Coupe du monde éliminatoire min tɛmɛna sisan Mali Comore min taara Berkane sélection min tun bɛ yen o bɛɛ bɛna kan na awɔ 18 min bɛ filimasi kan olu bɛɛ bɛna ok Sakire ne Tom Severi ka lasigidon ye ne t'a ka lasigiden ye a fɔ Tom Severi ɲɛna a ka kɔn ka liste bɔ an k'an ta fɔ a ka ɲɛ n'a kana ɲɛ basi tɛ o ka fisa a talen kɔ k'a fɔ a kɔfɛ bi 14h Nice Angers Nice est favori Nice ka gagner 0-2 bura Tom Severi a ye jamais dun Arsène Wenger disi kan dɛ ale mun ye FIFA ka directeur technique ye a ko Arsène Wenger k'a bɛ club ko de dɔn mais k'a tɛ jamana ko dɔn quoi ya ka da kan an ka joueur kan ka bila waati minnu na a kuma kɔni cayalen don n'an sera Coupe d'Afrique kɔnɔ a y'a dasago fɔ an da bɛ s'a ma dɛ Sidi dasago ko tɛ dɛ a ye dasago de fɔ Sidi b'a dɔn n'o an ka CAF yɛrɛ jɔyɔrɔ foyi t'an ka CAF yɛrɛ la jɔyɔrɔ foyi t'an ka CAF la fana awɔ le football business don ne b'a dɔn mais fo CAF fana an ka bonya de an ka Coupe d'Afrique an compétition fila ka yɛlɛma sigiyɔrɔma 3 de clubs européens bɛna club damadɔ f'i ɲɛna o bɛ bakuruba min na awɔ ni fɔra k'e yɛrɛ ka juger e bolo o bɛ ka girin ka tɛmɛ farafinna kan i bolo fɔlɔ i bolo kuru Real Madrid ne fasoko nana an b'a Real bila kɔfɛ fasoko to ye sa o ye da de ye fasoko to da ne ko business la Real Barça Paris Saint-Germain Tottenham Bayern Dominique daw ma ko bila balance kelen na i ka kafu bila balance kelen na ko FIFA ka peseli kɛ e yɛrɛ n'i kɛ FIFA membre i bɛ jɔn ta ne kɛ business ne bɛ kafu mamuru de ni bɛ kɛlɛ kɛ n ka cɛdenw de aussi de ayi sa ne ko ne ye FIFA mɔgɔ de bɛna trancher entre les clubs européens et la CAF ko ni FIFA mɔgɔ i bɛ taa côté jumɛn fɛ n bɛ taa girimanw fan fɛ a banna o ye tiɲɛ ye les clubs européens u bɛ min ladon CAF kɔnɔ ou FIFA kɔnɔ mais en termes de a bɛ fɔ cogo di Sidi an tɛ numéro di an tɛ antenne di Avema top erreur waati association des clubs ninnu e ka labɛn farafinna yɛrɛ n'i ye CAF ta bi jamana 24 bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan a jamana 24 joueurs locaux joli bɛ jamana bolo joueurs locaux joli bɛ taa kɛnɛ kan les joueurs qui évoluent sur le championnat du continent africain joueurs joli bɛ taa a bɛɛ de bɛ ka jouer Europe jamana kan bon a bɛɛ tɛ mais an ka kɛ a 75% bɛɛ bɛ jouer o 75% bɛ revenu min ladon continent africain kɔnɔ san kɔnɔ e k'o calculer ta Sidi an ka o yɔrɔ fana ka bɔ yen na Sidi CAF kan ka c'est à dire san an nous on dépend d'eux Sidi Coupe d'Afrique ye san 2 o san 2 de Sidi k'an ka nin bila i ye club minnu ka olu de ka laɲini y'a to comme ko Ligue des champions ballon-tan b'u bolo k'an ni ballon-tan dɔw b'u bolo o de y'a to u ye a fɛn ka na mais Sidi an ka CAF président nani an ko wari b'ale kun n ko a bɛna se ka farafinna jɔyɔrɔ fa an fɔra a kɔ basi tɛ 16h15 Havre Paris FC match la Havre favori kan ka gagner 1-0 16h15 Auxerre Metz kosɛbɛ n'an ka kɛ nul ye Metz bɛ gagner 2-1 ou 2-0 kosɛbɛ kɛ Djamel Kalassin FC Lorient ale Lyon Lyon est favori à déplacement kan ka gagner 1-0 ou 2-1 Angleterre Premier League n'an donna classement la jɔyɔrɔ fɔlɔ a bɛ Lens bolo
kuru 34 jɔyɔrɔ 2nan ye PSG kuru 33 jɔyɔrɔ 3nan ye Marseille kuru 29 a sera